u ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛnna ni kunɲɔgɔn laban in na nisɔgoya ani girinkajɔ taama banbaliw ma min bɛ senna a bɛ ɲini ka san 10 ani kɔ bɔ. Ni nisɔgoya taama fanba bɛ tali kɛ u ka jamana datuguni kan ka kɛɲɛ ni u ka politiki yɛrɛ taabolo ye. Tasuma ye tiɲɛniba don u ka sigida dɔ la kunɲɔgɔn tɛmɛlen Uranki n'o ye Jean Shank o faba ye jamana kɛɲɛka ka taa tilebiyan fan fɛ ka kun kɛ fasojama ka murutili ani nisɔgoya taama banbali ye min kɛra Shin jamana duguba caman bɔlɔnkɔnɔnaw la. A nisɔgoya taama la fanba kun kelen don k'u ka nisɔgoya yira ka da jamana yɛrɛ datuguni kan ka sabu kɛ coronavirus bana ye min laɲini kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kisi kɛ nin bana in carili ma u ka jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye lajalakilikanw bɛɛ lajɛlen ngalontigiya min taara ka taa jamana finitigiw ma ko hakilina dugudugulen caman tun bɛ kɔfɛ min labana ka nin tasuma jeni sababuya n'o dɔ dara gɛrɛntɛ sigili la u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ coronavirus bana ye. U ka duguden caman de y'u ka nisɔgoya yira ka kɛɲɛ n'u ka gɛrɛntɛ sigili ye n'an ko a ma nanzarakan na ko confinement o min laɲini sariya sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni jamanadenw y'a yira ko ka yɛlɛma don o politiki taabolo la. Nin nisɔgoya taamala minnu tun bɔlen don u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la i n'a fɔ misaliya min kɛlen don ka gɛrɛntɛ sigi jamana kan jamana min jamanaden ka ca ni diɲɛ jamana bɛɛ ye. Tarata wula fɛ u ka finitigi ba caman minnu tun kɛlen don ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ walasa k'a lakana sangɛyi caman de seginna ka taa u bɔyɔrɔw la min sababuya bɔra sanji nali la. U ka bɔlɔnkɔnɔnaw la nisɔgoya taamalaw tun bɔlenba don bɔlɔnkɔnɔna minnu na kunɲɔgɔn tɛmɛlen in na minnu caman tun kelen don ka laɲini kɛ ko walasa u ka jamanatigi Xi Jinping k'ale ka fanga bila i n'a fɔ AFP ka kunnafoni di so kunnafoni dila dɔ y'a lase cogo min. U ka politiki min bɛ wele ko zero covid sisan y'a yira ko nin gɛrɛntɛ min sigilen don gɛrɛntɛlen don kosɛbɛ ko min bɛ ka mɔgɔ caman de faga ka tɛmɛ coronavirus yɛrɛ banakisɛ kan. Nin kɛra u ka jamanaden san 17 dɔ ka laseli ye AFP kunnafoni di so kan min y'a yira a ka laseliw senfɛ ko k'a tɔgɔ wele ko Ray Shin ministry min sigilen don u ka jamana kɔma ko ɲɛnabɔli kunna. 粗暴干涉中国内政，中方对此坚决反对。 ye Royaume-Uni jamana ka jalakilikanw bɛɛ lajɛlen mabɔ bi tarata ka taa Shin jamana ka hakilinaw ma min bɛ tali kɛ u ka coronavirus bana kɛlɛcogo kan n'u y'a wele nanzarakan na ko politique de zero covid. Britanigiw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye jateminɛli minnu kɛ y'a yira k'a fɔ ko a koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sabu kɛ gɛlɛya minnu bɛ Shin jamana kɔnɔna ka baaraw taabolo la min jalakilikanw bɛɛ lajɛlen lagosira Shin jamana ka kuma latɛmɛla min sigilen don u ka ministiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ koɲɛw kunna n'a bɛ wele ko Zhao Linshin u ka tile kɔnɔ kunnafoni di senfɛ ni kunnafoni dilaw ye Pekin 法律法规框架下进行。